Varan, mun kɛra bɛɛ k'i fo i bɛ k'i bangan tɛgɛ minɛ. Sare ne ko e bɛ k'i kulonkɛ ne la de ya. N y'a tile joli ye n bɛ rendez-vous d'i ma i b'a fosi. O tala mun de bɛ yen? Non, o tɛ Varan. Tile fila in na ni zigiri cɛmɔgɔ tun bɛ tournoi dɔ de la. O de y'a to n ma se ka n'i ka wele jaabi. Hey! Business min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ e b'a dɔn wa ne yɛrɛ b'a dɔn. Sare ko to ko k'i to ne hakili la ne bɛ sɔn mun ma ani n tɛ sɔn mun ma i kan k'o dɔn. Ne y'a ɲɛfɛ ɲɛna a mɛnna. N'a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ n'a ɲɛnabɔra n b'i ka bɔfan d'i ma a banna. Sare la yalla kunta makata e ko mun? Khadija, me ya tata ne? Tani. Cemina jigi kele hono ba. Khadija, sabali. Jome ni fini sugu don na ka baga tanga dai kan. Den ladam ne jume me ni fini sugu don. Ko mo ga kla ke bunya. Ah? Sabalde. Debi domi ibi ne angi ma won chete ni fini sugu fe. Tani. Ne ga mago de be mo la. Mo de be ne balwa. Wala mo de be ne ka fini san. Ni do dio ngana ne ga fini wo kuma fo. No ba ma shuwo le ga fuma tu. Khadija, je bene do sagala ni bayi. Ibe ko kuntan fenfe la kenema. Abeb na fone yan. Nga koto kokito ni masabali ni mi soro ishere yere. Wa désert fe donim do iga ko la sa. Ni désert yi soro kito yaram iga to yeno. Yara sene fe yane. O fait itina ma kuma do finyana. Be ni ka baraka wakati bi. Ni e shubu ko ne to. O be ne ka baraka wakati de ma. Kabine na ni fe ne de la ki de doro ma kelina. Ne ma de ki de doro ma le be nga fe be sanyere. Donc il est sur la barabla. Ko shukura. Ni e kuma kan ne ma Khadija. Ngante do.
fɛn b'i ɲɛ kɔngɔ sanfɛ n'a binni ɲɛkisɛ kɔnɔ don an bɛna ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Yo man, on va get là. Ok, mais c'est ça. Chale kanj meme. Chemuni bi. Chibaro mangi de na mogo be medo de la ko. John afi ko bele bulu. Bura makaya sa. Ine ta kalama mesi anwa. Loro bebe mouvement mun kalama. Ya fo mo. Wa o fana chen. John e blagana. Gamzen ne impla chula. Gamzen e blagana. Ouais, mais va ko pal ko do be gan su. Chenga che gamzen ma lega mo ko chi de. Tere ga tele asa ya ro température mo la. Nte fe wan soupçonner quoi. Tele abay. E wardi magana. No war côté plan bay ça. Cheni yuga papier de. Vous êtes en état d'arrestation. Reste tranquille là. Oui, allô, boss. Ici, commissaire Philo. Le malfaiteur est sous contrôle. C'est tout. Quand tu auras les mille francs. Konaté ni qui? Ah madame. Ça va? Ça va. Bien. Ici. Ça va? Ça va. Ça fait un bail de. Voilà, gratuit. Cocaine. Gongoro. Alhamdulillah. Ah, nga madame. Imo da gara famai. Iti nyere la bli. Nga wulade na kana. O kadi goni. Ah, Konaté. Amandi de. O mani to godi. O kuma ni ka chere bi nyona. Ah, awere ko ni. O be ka koroba ta kili surati. Ay Konaté kele bote. Ni ay di mo be kele kere. Aw nyebe nyona dike. Ni ya kile fladi. Ne nyama da sarenga. Wani nya wuli. Aga telefoni yere te ka du. Ah. Ninde chen. Sarete kile flake abada. Kama ne wuli wali kama senega orola. Nga namso ni kunyi jorona ko badi bari mogo tunu bolen bari do diyan kono sisan
I kunoti ku ka tunu wa sare du te kojugu kɛ mɔgɔ la jɔn de bɛn'o la tunu sisan diɲɛ laban kɔnɔ k'o tɛ nka ne ko jeli sɛrɛ bɔtɔ so ani jɔn de b'o la dɛ ani mɔgɔ ma bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ nka a kɔni kun ko ne ma ko ci dɔ b'an sigidi cɛ mɔgɔ cɛ i b'a dɔn dɛ an bɛ nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'an ko k'an bɛ dɔ bisigi nin na dɔrɔn an bɛ don a gasi la n denmisɛnnin teri dɔ bɛ yen an bɛ waati min na komi sisan jɔyɔrɔba de b'a la finitigi kun la a kɛla komisɛri ye ala ma mɛn n bɛna nin ankɛti in tɛnko ale la ni ala sɔnna a ma an bɛ kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ a la i y'a mɛn n y'a mɛn Konate nin manaya kun bɛna tila ne la dɛ n'a fɔra furu min yɛrɛ ma san kelen sɔrɔ fɔlɔ nin y'o ko ye tan cogo la yɔrɔ a ma nɔgɔn non vraiment a ma nɔgɔn nka ala mana kiti ko min na o de bɛ kɛ o sare yɛrɛ an t'a dɔn a bɛ ka vi cogo o cogo a balolen don wa a salen don wa maa si t'a dɔn nka an bɛ wuli de k'an jɔ sisan e ka taa ba in i k'a kɔtɔ to ne ma ni ala sɔnna a ma ne bɛ n tɛgɛ da nin ko in kisɛ Konate ko ka sa wa n'a furukotɔla de sa a tɛ sa foyi t'a sɔrɔ n'ala sɔnna i y'a faamu taa so sa kasi ma y'i ɲɛ la sa taa so ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo i y'a mɛn n'ala sɔnna a tɛ sa foyi t'a sɔrɔ Oui. Ale nana a y'a complice yɔrɔ fɔ n bɛ ka t'o de nɔfɛ. Oui, je te rappelle, ok? Et commissaire muso in ka dossier filɛ. Muso ka dossier a bɛɛ dafalen don. A bɛɛ dafalen don. D'accord. Il n'y a pas de problème. I b'a bila n ka bureau la, ok? N kan ka bɔ. Ah mais i terikɛ kun ko k'a mago b'i la. N terikɛ jumɛn? Bonjour Sangare. Monsieur Konate. Oui. Oh là. C'est comment? Ni un denmisɛnnin teri de. C'est un ami d'enfance. Ouais. C'est le chef Jean Soul. Ah. Voilà, tu sais, ni denmisɛnnin teri an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ouais. Sinon, ça va quand même. Voilà, Dieu merci. Mais on va passer famille là. Bon, passer la famille au coma qui veut service là. Je passe sur le terrain, on est venu pour là. Ah. Voilà, je trouve qu'on va arriver là, c'est trop urgent aussi. Oui. D'accord. Et c'est quoi le problème? Et tu sais, Sangare, une terigɛ dɔ de bɛ yen nɔ sisan teriya yɛrɛ t'a kɛla bali n'a de ye quoi on se connaît depuis bon a tununa u ka famille na a bɛ tile 3 bɔ sisan maa si t'a yɔrɔ dɔn ko na se nin yɛrɛ de a muso taara n fɛ yen k'a dama ka se nin ko n'a sɔrɔla ni bɛ se ka solution dɔ ɲini a bɛ se ka ye cogoya min na bon ne kɔni ko a ma n ko ni dɔ ye ekɔlidenya kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko sisan nɔ n ko a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ arrondissement dɔ la n k'a kɛlen o commissaire n ko n bɛna enquête ɲɛfɔ ale n'a sɔrɔla ni bɛ se ka enquête kɛ yɛrɛ quoi non Sangare n'i sera k'o kelen kan o bɛ diya n ye kojugu walayi. C'est monsieur Konate, j'ai un frère à moi, je ne te cache pas, nous c'est des cas de disparition. C'est très fréquent au Mali maintenant. À coup mais vu que je suis occupé, mais je vais faire de mon mieux. À la numéro du boulot. On m'a raté le téléphone. Avec un wallet depuis à ce cas. D'accord. Bon, c'est là le numéro d'IA. On met enquête qui est là le numéro. Dernier appel reçu. Dernier appel effectué, dernier message reçu, dernier message effectué, tu mets le numéro ici. C'est un cas vraiment à part. A ko ni ko ne ka sɛgɛn san kojugu. Sangare mɔgɔ bɛ ka tunu de, mɔgɔ bɛ ka tunu kojugu. Ne yɛrɛ m'a de, ne m'o de faamu quoi. Et puis kimini wɔɔrɔ tununa cɛ muso furu hali a tɛ san kelen bɔ ten dɔn. I kan ka dɔn Sare i den filanan in ka denmuso na ne ni min taara kɛ. Jigi Sare ya? Oui. O de don. I b'a dɔn o kɔfɛ n yɛrɛ ko n bɛ dongolo dɔ kɛ an ma temps sɔrɔ o ka kuma dɔn. Mais c'est pas un problème. On va gérer la situation vu que je suis un peu pressé maintenant. Il kan ka bɔ. I bɛ sen la ou bien i bɛ. Bon n nana sen na dɛ. I nana sen na mon frère ça va aller. Bon an b'i bila an ka moto an ka mobili la y'a mɛn. Bon Sangare ne ma y'aw ka mobili in kɔnɔ dɛ. Non c'est pas un problème. A b'a to mɔgɔw ɲɛ bɛ wuli la quoi. Tu mets ça i b'a bila an ka bureau la. Voilà i b'a bila. Ok Sangare an ka taa. Konate cɛ i ka dennin.
Non. Ntwala kana n fa fɛn kelen dɔrɔn de bɛ se k'i kisi ne ka nin marifa in ɲagata ma Mamutu Ntwala ye sisan i bɛ n lamɛn telefɔni filɛ nin a bɛ enregistrement de la i b'a fɔ ko jeli Sare ka tununi k'e de y'a faga sisan ne m'a faga o sinon i ba ye si wolo a teliya i b'a fɔ ko jeli Sare ka tununi k'e de y'a faga i ta teliya jeli Sare tununi min kɛla n'i ma kasi dabila ka nin fɔ n b'i faga jeli Sare tununi a fɔ ka ɲɛ jeli Sare tununi min kɛla ni mɔgɔ tɛ k'a ye ne de y'a faga. Très bien. Sare. Vara. Inala liyemi. Sare. Nye nan kanye. Ya quoi? Impoli là. Mado nyere la gagne 600. Maintenant, revenons à nos affaires. Sare. Ni te ne don, ibi nan don bi. Ne sanu mun di ma Sare. Ki ka fali pour une dernière fois. Nga wari be mi Sare. Nya fie kama nyena body. Ama nyena body o. Na nyena bora. Ne be ndiga bofandi ma. Sare, abina fo saya nege bila. Ite na nga kelen fiya. Bi komane bla ni affaire ina. Ati se kan itan beta kasora manyana bo. Sare, pour une dernière fois, nga wari bemi. Vara manyana bo folo. Amanyana bo. Iko kamanyana bo. Ok, te problème. Wa mena kuma do fie ka gɛlɛya ma. Ndu nana ni yɔrɔ mun na yan. Yan tɛ ne ka yɔrɔ ye. N t'a dɔn ni bɛ tortureli ni y'a sɔrɔ I b'a kɔrɔ dɔn. Ka mɔgɔ ni ma tɔɔrɔ. Ala kuma Vara. N nana ni y'o ka yɔrɔ de la yan. Ma dɔn mɔgɔ mun don a tɛ hinɛ a tɛ makari. Ni du ma fɛn fɔ a bɛ se ka kɛ n tɛna n'i sɔrɔ yan. A bɛ se ka kɛ n'an ka ɲɔgɔn ye laban ye. Wallahi a tɛ n bolo, wallahi billahi. Salam alaikum. Walaikum salam. Monsieur, Sangare be yan? Sangare, a kubilen lo esi. E ma ne dɔn? Sangare terikɛ mun ni e tun bɛ ka taga fo I ni Sangare kun bɛɛ de ma sanfɛ. Mɔgɔ hakɛ min bɛ na biro la yan, n'an ko k'an b'o bɛɛ dɔn, an bɛ baara kɛ yan. Mais a bɛ mɛn yen nɔ. Cɛ, Kamalen, o ko sugu ninnu man di ne ye dɛ. I nana I ka ci la nɔnɔ kalan na. Ok, pardon. C'est pas un problème, mais c'est son. Réponds, sergent. Ne te regarde pas maintenant. Non. Pourquoi tu ne m'as pas appelé? Non, ce n'est rien.
Ok, il va entrer, on doit discuter. Sangare, ce n'est C'est rien. comment Konaté? Voilà, ça va. Ici. Ça va? Oui, ça va. Tu vas bien? Bien. Pour être rapide, concernant la situation, Ouais. on est enquêté. Ah On ouais. est enquêté paniqué. Et Et donc, tu vas triguer Farando. si ma terikɛ fara ɲɔgɔn kan Sangare ma n'o dɔrɔn na dɛ n ye dɔ de ka message sɔrɔ suro o fana y'a taama ɲɔgɔn dɔ di ko Zigiri Cɛmɔgɔ o de b'a la k'a fɔ ko ale de ye Jeli Sare faga wa a bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na a bɛna fɔ a y'a kɛ a nimisala a sirannenba de don yɔrɔ ni maa ma dege fagali la n'i ye maa faga i bɛ paniquer e k'a fɔgali lamɛn. Monsieur Konaté, c'est pas facile, tu sais, c'est pas du tout facile. Mon ami, on dirait que c'est Tchemoro, il est sous pression, mais on met ta canne fait, on m'a mis blague à ce moment. Allez de connaître du rebelle là. Oui, ça va me donner des indices. Enquête qu'on a, Allah était ni mon pression publique en un cosmos souffle. Donc, on met ça à tu vois, c'est procédure ou les dos. Sangare de Zigiri Cɛmɔgɔ yɛrɛ de. Je dis, on va faire l'enquête, mon ami. A sirannen de bɛ k'a fɔ bari ne m'a faga k'a sɔrɔ a ma foyi k'i la i bɛ siran de o siran de filɛ nin ye tan ale yɛrɛ de don. Mon ami, ne bɛ faamu e terikɛ de tun na mais an ka baara de don an tɛ girin ka o ta k'a faamu i n'a fɔ aw b'a faamu directement cogo min na n'an ma certitude dɔ sɔrɔ tu me comprends an bɛ taa Zigiri Cɛmɔgɔ nɔfɛ a ye nin fɔ cogo min na on verra dans quelle situation il a dit ça, pourquoi il a dit ça, il va y reprendre, on va voir. Sangare a somɔgɔw bɛ ne dɔn dɛ ni u ye ne ni aw ye ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ ko ne de y'a minɛ dɛ ne kɔni bɛ se k'a ka yɔrɔ ɲɛfɔ aw ye a bɛ taa yen. Il n'y a pas de problème, il y aura indication pour mais élément blague à et n'est pas ce que tu vois, n'est pas chi d'obé, non, il y a pas de journal. C'est pas un problème, c'est pas un problème. Mais Varangako, on va pas laisser tomber, ok? Là, tu me donnes mon ami. Ah, ok. Varan Fanabi. Il n'y a pas de problème. En mettant Varan, parce que je suis pas. C'est pas clair, parce que ah ouais, tu as la dernière conversation, c'était avec Varan, je te l'ai dit encore. Donc, au cas où on est Varan, on va qu'il y a un euro qu'on a déjà inscrit là. Ok. On va avoir un déplacement. En tout cas, il y a surveillé. On viendra le chercher, ok? D'accord, on va faire nos signes. Non, ce n'est rien. Non, c'est pour toi, ce n'est rien. On est débordé, le pays va mal. Mais comment tu as ce temps-là? J'ai pas le temps. Mon frère, on fait comme ça, ok? Hé, comme ça! Soulevé, afin de blanc, voyez bien. Ok. Avec blanc. Aïe, non, soulevé, on est avec ta drone. Sergent! Aïe, à toi, ça. Alors, comme ça, c'est mon ami. Le seul chose dont il n'a pas c'est bon. Mon ami, ce n'est rien, ok. Soulevé, c'est bon, il y a avec ta. Aïe, non, c'est bon ça. Alors, comment il met ta? Comme ça. Non, c'est bon. C'est bon, voilà, c'est bon, c'est bon. Ici, il met ta yame. Merci, Allah khosara. Allah khosara. Allah qui c'est ma jogo soro. Ba. Ah. Sare, wari in bɛ min? N tɛ nkalon tigɛ wallahi fɛn tɛ n bolo fɔlɔ a ma ɲɛnabɔ de. Problème t'a la, ne bɛ taa. Varan. Voilà. Ça va? Ça va bien, merci. M'a dɔn i ye retard ta dɔɔni mais c'est pas grave. N tanti de b'an bila kuma caman la so. Ok, le petit là. Oui. A bɛ kɔnɔna la. Moi essayer ka dabiri n ka wari da la. Il faut qu'il y ait ka kuma. Ala sɔnna. Jija, je répète, il faut qu'il y ait ka kuma. Kana se ka nin bɛ kuma. I kɔni m'a dɔn ni wari in sɔrɔla e ka bɔ fan b'a la. Trimɛ. Voilà. Yakina tigɛ ko la i bɛ fɔ ko mina na mɔdi. Aucun problème. Est-ce que delila ka tigɛ na ni ko ninnu na? Non, ma deli ka tigɛ la. Cɛ min bɛ kɔnɔna na in cɛ. N'i ka wari ma sɔrɔ i bɛ n'a su sɔrɔ. Hali n'a bɔ dangaden b'a kun cɛ de la a b'a bɔ. Problème t'a la. An bɛ ɲɔgɔn bolo. On bɛ siran ɲini dɔɔni. Ah ouais. Ok. Muso, ya! Ya! Warbem. Jo sanu warbem. Nene de do sanu warbem. Iye sanu war blami. Kuma da mi fere ya. Ni fo fara wallahi billahi nye tiene fay. Fente mbolo fo. Jo fana yeti na kundo ya. E kera shuye. Ya fama. Idamne.
I jɔyɔrɔ kelen sinon n b'i bana dɛ. Ferme la bouche. Imbécile. Bi cerveau explosé sans ça y a tellement. Pour une dernière fois. Wari Bemi. Comme oui. Il va y fort. J'aime ça. Ok. Il be daddy. Bida foni. Il be pmanya fonyana. Ambe ko gérer à l'amiable. Kasoro mo de faire tortika. D'accord? Ils sont là maman. Voilà. Neba. Saninga wari yorofo. E togo. Ni akla ko ne be kulenga layankuy. E dem ngene togo la. Ne mena ni koina. Ne ma deligi nyogona muso nyuma ye. Kabe ni la jabali suguda cheka. O de kama. Mba fegi togo do. Saninga sa. Ne togo Dija. Dija. O ne yɛrɛ ba tɔgɔ ma ye. Ne ba tɔgɔ Kadija. Kadi. Ne b'a fɛ k'i ɲininka. E t'a fɛ ka den sɔrɔ. O tɛ ne ka plan na fɔlɔ. Kadi. I ye muso ɲɛnɛmanba de. Ne yɛrɛ ma fugula in don I kunna. Mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ k'i ye mɔgɔ sugu min ye. I cɛ ka ɲi kojugu. Wa I ye muso ye. Muso min bɛ se ka kɛ cɛlasigibaga ye. Ne ba tɔgɔ ma. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka. I bɛ ko o ko da cɛ kan. N'i yɛrɛ ye denkɛ sɔrɔ. O ɲɔgɔn dɔ bɛ ko la dɛ. Nka a ka di ne ye I ka ne chauffer ka bɔ yan. N kalela Ala la. Ne b'i ka vie changer. I mago bɛ fɛn o fɛn na. N bɛ se k'a bɛɛ d'i ma. N bɛ se ka kɛ sababu ye fana. I bɛ famille créer I yɛrɛ ye. I bɛ denw sɔrɔ. Wa I ka ɲi cogo min. I bɛ se ka kɛ hali cɛlasigibaga ye. Quelle ironie. E mɔgɔ min ka diɲɛnatigɛ bɛ ne bolo. E de bɛ se ka ne ka diɲɛnatigɛ dilan. Kadija. Ne ka mɔgɔw caman ye mɔgɔbaw ye. Se b'u bɛɛ lajɛlen ye. Ne bɛ se k'i dɛmɛ. E bɛ se ka ne dɛmɛ. Ka ne bɔ nin vie in na, ne bɛ vie min na, e bɛ se ka ne bɔ a la. Awɔ. I bɛ ka tiɲɛ de fɔ n ye. Ne ka tiɲɛ. J'espère que e tɛ ka nkalon tigɛ ɲɛ kɔni. Kadi, I ye muso de ye. Nin baara in bɛ mɔgɔ segin kɔ de. Ok. N'i sɔrɔ ka bɔ yan. Ka taa ɲɔgɔn fɛ. Dijan si. Si.
Dija, ne b'a fɛ k'e ɲininka essayer ni cɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka taga bɔ yan fɔlɔ yan. Fo ka kɛ tirimɛ ka n'an sɔrɔ yan. Non, kana siran fo bien. Et tɛ cɛmɔgɔ den de ya? Awɔ. Bon, voilà, kana siran quoi. Ne y'i fa de. Cɛmɔgɔ dagawuli terikɛ de. Ok. Allô? Ouais, cɛmɔgɔ. Ah, Vara, mun bɛ tuguni sa? Ayi non, foyi tɛ. N'an denkɛ de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. N nana bɔ a la, n ko n bɛna foli bila a la o ekɔliso la. Jɔn den? E n fa tɔgɔ ma wa? Ayi, i bɛ se ka fɛnkɛ, maa d'a ma i n'a bɛ kuma. Allo? Allo papa. Allo n fa tɔgɔ ma? Voilà. Allo? I bɛ se ka taa. Ah, cɛmɔgɔ. M'a dɔn i tulo bɛ n na ka ɲɛ. Si jamais n bɛ segin a kan, si jamais i ye preuve in dévoilé, i den si t'a kɔ lahara. Allah. Comme tel Sangare, Sergent Soul, a ye cɛmɔgɔ to ne ma n kelen m'a minɛ sisan k'a da i ko ko ma kɛ wa hali n bɛ se k'a dan kɔ la yɛrɛ ka taga n'a ye n kelen. Ok, Sergent Modibo. Oui. Sergent Soul. Oui. Pour votre information, cɛmɔgɔ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ déclaré. Mɔgɔ m'a fɔ k'a ye nin kɛ, a yɛrɛ de y'an wele ka message caman k'ale de ye ko in kɛ. Donc n'a ma ko kɛ, ko min b'a to an bɛ agression k'a kan, an kana agression k'a kan. N'a k'a bɛ boli, an bɛ boli, an b'a minɛ, an b'a agresser. Sinon on est venu en paix, an b'a minɛ tranquillement, an bɛ taga n'a ye. Oui, commissaire. Sergent Modibo. Oui. E ka t'i jɔ ko filan lɛ. Ne bɛ ka se daga de bila. Bilaye. N sɔgɔma. E de ye cɛmɔgɔ Danbele ye. Awɔ. I ye vocal mun ci, a sera an ka commissariat de la, an na ni nɔfɛ. A tɛ n kɔnɔ, n bɛ n ka feere falen. Bilaye. O tuma bɛɛ kɔnɔ bɛ kulo wɛrɛ la yan. Jama ka taa.
ala dangan ke basi kunana koy mam segi mina ga bla so fele ga ci do jangan so so e ko ke ne den che mo ka ko kera chugodi mam bamano nga kumaru tasuma farinya o farinya ate kala doshe nga talima de e mun tasuma ko kuma de be ne gi nyini nga den che mo ko le ko tasuma fe fo e mi famsa an che mo ko ta ka bla mine ko aka tunga timo bela je anya amerika ta yoro aka tungo bela ya timo yoro bela je depuis chamo ko ma dumna kaba fe ka artiste ngwa ma ngate ka artiste sabu artiste ni ko afrique no anyaga mi no akono katu waite mi kala mala di de mo wore tra pour mako avec police bulu ya mine ka datu no wa ay mo ko fa o tira shuma ye wala galo ne dane de chamo wala ne de na mo chuga mna ne ben de do ne de te sagan ko chuga mo wala we galo ne dane de na Gonte doore donne ibi dem pushi kono jogo de to ita mo ko jogo donne hey Jija de merde. Aïe. Jija t'es sur un kenela. Hey! Akanason. Hey! Jija. Mami failli refa. Mon commissaire, je vais faire la police sur l'instant. Quel est le banal? C'est très urgent pour ma vie. D'accord, où va-t-on? Ok, à vous ordres, mon commissaire. Aussi. Mais pardon, je ne savais rien. Oui, commissaire. Il m'a fait ça rêve. Mais putain, et quand tu es dans le bambou, mais nous-mêmes, mais ils sont. Tu es dans un quartier là. Ko varan affaire dɔ kun tɛmɛna ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna an si kun hakili t'a la tile fila in na dɔrɔn a ye ne wele don la ko ne ka taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ne taara sɔrɔ yen ale de ye ne minɛ ko fo ne ka wari d'a ma diyagoya ou bien k'a bɛ ne faga. Oh là là, mais an ye dɔ ka vocal sɔrɔ yan ko Zigiri cɛmɔgɔ o vocal kɔnɔna na a y'a fɔ k'ale ye faga a yɛrɛ minɛni b'an bolo yan nɔ. Je comprends pas. Commissaire, ne y'a sɔrɔ a ye Zigiri cɛmɔgɔ minɛ k'ale de ye nin vocal ci
i b'a sɔrɔ fɛn dɔ de y'a bila la sinon zigiri cɛmɔgɔ ye mɔgɔ min ye ne daga wuli teriba de don su ta ni ne fara tile ta ni ne fara commissaire i tɛ min kalama Vara n'a jɛɲɔgɔnw de ye ne minɛ nin yɛrɛ tun b'u la mais ni ne kɛra sababu ye ka ne tila o la ka tila ka taa ni ye dɔgɔtɔrɔso la k'an furakɛ ale ma don baara in na ko bandenya kanu b'a la dɛ dusukasi ani kamanagan o de y'a bila ko in na mon commissaire ne b'a ɲini i fɛ i ka nin muso in ka vie sauver barisa Vara ye cɛ min ye ni Vara ni ne ye ɲɔgɔn ye a b'a faga a b'a ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ ne kɔni b'a fɛ aw ka nin lakana. Aïcha, il va faire sergent Soulé. Quand tu vas la bosse sans, alors on va bureau là. Ah, vous avez mon commissaire. Vas-y. Mais déjà, vous quel est une Vara? Bon, commissaire, même une Vara, Vara me dans le quartier là, avec tout pouvoir pas au tien. Donc l'année dernière, il y a eu un baraque. Après, ma cabine a fait 40 ans. On a fait 30 ans. De quoi donc là, les massacres de vos parents pour l'oublier. C'est comme si, à la fin de dire, mes bateaux, mes négociations nous ok. Mais alhamdulillah, nous qui les nasari, aïe qui nous fallu. Ah d'accord. Moi je vois. Commissaire. Oui. Il y a fait. Il y a fait. D'accord. Là maintenant, il va falloir chercher un mot. Celle-là, elle s'appelle Dija. Quand interrogation d'aurait Dija comment? Dija qu'a fait, Vara me sort au Gatimna. Ami au Gatimna, Vara me sort au Yorona, qu'a peu fait. Ok, d'accord. Et attends, je dis ça reflète alors. Il va falloir chercher un dialogue. Alors, t'as dit je dis ça à fille. À garder de blague à proche. Al Kalakana Lokashi. Il faut le surveiller parce qu'il est en danger. Ok? Vas-y. Hé, suivez-moi. Commissaire, ala Gisa. Nen Dija de Nata. Quand tu m'as dit, Sérieux, ça me jure. Ni quoi me peut pas n'accapar. N'ala son ami ni on halatime. Blanaka. Bon commissaire. Remo. Aflan. Zigiri chamo dameli. Ameli bla folo. Na igana bok bamo d'affaire parce que l'enquête est en cours. Est-ce qu'il y a femme? Sergent Soul. Oui. Il va la blé, il va la confondre la race à Makata. Mon commissaire n'a pas de il va la bla. On s'en fout. Oui, allô, M. Konaté. Effectivement, c'est le commissaire Sangaré. En fait, Dieu merci, Jenny Sarayira. Oui, l'enquête est toujours en cours. Morom Yam n'a pas été fait. Et Tchamogo Lambla. Il peut faire une fille. Amina. Merci beaucoup. Ok. Bien, sous la famille. Merci.